Mali Bamada. Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kono Mali ko kan wajibati an bi bele jele fu ni wale nyuman do ni ndana ma goshi abi kunafoni mana ni de kofo wajibati Mali kuna kun dugu ma je kaba ika do sebeni kala ni dabaji karamogo kan magwan abi kunafoni de nyini kunafoni dungera sanawu akera dugulawu wajibati ka do kunafoni ba sebe buroka ndambe kunafoni minna ni kunafoni laki kadu sabula sebe ba done do abi sebe min ngono donné do wajibate ikadon awakuna funi sanaya ne undo opma ka lakali ninga nyefo jamana dewnye on blale do barala wajibate nga bara ma dabo fo ma sabaka je uduna bien dene do akun demne do ba kono ma wajibate kadon do ko do ba kono ma mangiku e kado a chama mbalangalunde bele jele bi je ka boso wa bele jele bi segi nyonve ni yangarle nyona bolon furan jewla siraban nunga anaki nyana ko fa bi dola wajibate anaki nyana do ko ni bi bolila anake mugo gelembe nuna ko nga ni tarasi usero la e ba soro bi kafemi wal mutarati mi yorola wajibate kado duba jayni aflade amere jegite ni labena on woni glale du kosobe mi nye wuli ka jo ke yani aywa anterge mi belere nya amadunu jalu samba sura labene do baraka yele mi woni kuna funi ka kono ajo jeka pip kaka fere karabo da badura nam bala tuko bedi boju matene be mbulo karikado bi boni sebenye sebemi nuka ma l'enter de Bamako na furanjaw mi nye safune kumbaye ni nyaka sebenye aberata sama kungolo teku da kile ngono boju mate kado wuli ka jom mi ngera ani fanga ye hakilina mi ndaka di kuni kunja mande be ko ingele do kadaminga ode vote minunga nga ke 2024 do ni ndoronde laka wajibati kado amene mbai kalu sabai ngona tabe wajibati kado haraba minye kuma chamanye ani gwela chamanye obombe fandan nani bele jelela nyedo minye chamanje fangai wajibati kado minye transition fanga bine ngofe sa 1991 2012 2020 ya do mali ni ngwele ya inzaba ya nyana ni ye wulika jota kalaje wajibati do transition follow mi ngera sa 1991 kaluta ani woro oyoke wajibati ka do wulika jobulu ka jetemine flana mi nduguro la ni benge jongunda trawre kero nyamaye adema ika do nyama ofana wajibati o janya ofana mateme kaluta ni woro ka wajibati ka do chamanje fanga mi navlola colonel Asimu Goita na jenyon wajibati o ye kaluta ni shegi nga kaba nga mi nyekalo mugani nani ambition ngata ola wajibati o koro kalu saba wore odeka nga faraka sebene kala ko kalu saba wore inde boje bate ude jamana ka dangania ani jamana tabulo ni haklinai ni kalu saba do oti sambi saba ye sanza bate boje bate sebene kala ko akucha manje fanga ka wuli ka jwa damine kana blabila ni ko kuma ke mo na kuma nga yelema mi na dabaro kama boje bate bil hak ma se ka fota machin kan na sorola sa 1991 wuli ka jo mi nye voto wiye mi ndugaro la boje bate mashi se ka foka voto nyende o kaso ke akoke chugo ana wulika jo ajama machaya keme ma mwani woro de wotera 2013 boje bate ka no aywa minye debite wote o barika bunyana mi ngoni nye masake vote o fana laba o barika bunyana kosobe nga vote keba ani jamana dum minu mbora ka vote ke a barika bunyana kosobe keme ma bi woro bele jile de bora ka vote no ya soro la jibrama Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ tiɲɛ do vote kun fɔlɔ san fɔlɔ min ni vote kɛra k'a sigi maa 170 ni segi bɛɛ lajɛlen ko Ibrahim Boubacar Keïta sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ do wajibate i k'a dɔn vote kɔrɔ tɛ masakɛ ɲuman wa vote yɛrɛ tɛ démocratie yɛrɛ sinsin ni ka démocratie barika walima k'a jira k'a fɔ vote minnu kɛra nin démocratie yɛrɛ de ye sabula wajibate fɛn o fɛn n'o kɛra a bɛɛ lajɛlen vote ninnu kɔfɛ gwɛlɛya caman
de dadara ɲɔgɔn kan faamubaliya ni jamana lengelanga nana da ɲɔgɔn kan bɔ jabate k'a dɔn o kɛra maa minnu fɛ a bɛɛ lajɛlen politiki maa minnu kun bɛ baara la kunungo wa o politiki maa kelenw de hawujalen don u ja wululen don sɛbɛnnikɛla ko bɔ jabate k'a dɔn tuma min nin jamajɛ fanga in bi kɛ fangakunde jamanakunde bɔ jabate k'a sababu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ jamana de fanba bɛɛ lajɛlen kun murutira ka da ŋanamu ni sɔɔni ani bingani min kɛlen bɛ ka jamana sɔrɔ ani dɛsɛ bɔ jabate sɛgɛsɛgɛli laban minnu kɛra kɔsɛ in na o bɛɛ lajɛlen y'o jira bɔ jabate jamana de kan ka faamuyali kɛ kɔrɔtɔ kojugu bɛ na ni sarajugu cɛ ye bɔ jabate k'a dɔn tiɲɛ don jɛmu fanga ka fanga ta k'a di civiliw ma tiɲɛ don o cɛ ka ɲi dɛrɛ bɔ jabate nka a bɛ kɛ kɛcogo minnu na ani fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ o de ye majɛ ye n'a fɔra olu ka dafa bɔ jabate k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen ka tile sarakisɛw taabolo bɔ jabate nin bɛɛ lajɛlen ka dafa bɔ jabate o man ka kɛ kɔrɔtɔ kɔ ye sabula maa ye san 40 san 30 sɔrɔ démocratie min na n'a ma ɲɛ i bolo n'a fɔra k'o ka dilan ka ɲɛ bɔ jabate n ka jigi la maa man k'o kɛ gɛlɛya ye ŋanamu minnu n'o bi jamana kɔnɔ bɔ jabate k'a dɔn politikimaw ka ŋanamu don fonctionnaires ka bingali don bɔ jabate k'a dɔn jamana ɲɛmaaw ka bingali don ka bɔsindigi la ani sɔni kɛnɛ karaba bɔ jabate k'a dɔn dugukolo ka taa se foroba baarakɛlaw olu ka nafolo n'u ka hakilina ɲaamini nin bɛɛ lajɛlen de ye kɛwale min kan ka ta bala bɔ jabate an na waati jan kɛ hali fanga kura sigira bɔ jabate min bɛ se k'a to an bɛ kisi ŋanamu ma o tuma kalo 3 dama o fɔlen ka fara kɔrɔlen kan bɔ jabate o man ka kɛ gɛlɛyaba ye fo n'a sɔrɔla maa min de jamana fɛ walima i t'i yɛrɛ kun fɛ nin kun ye sɛbɛn ye safinɛ kunba ka sɛbɛn don an ye min bɔ inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la le témoin sɛrɛ sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ b'a tun a tɔgɔ ko Amidu Keita Amidu ye mun fɔ Amidu a ko min y'o tɔsira kelen an ko guwa karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye jamana masakɛ kalafili o min kan ka kɛ février kalo san 2024 karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye ministre colonel Abdoulaye Maïga ale bɔra ni ka kuma lase jamanadenw ye sɛbɛnnikɛla ko ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli a ko min ye politikimaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun ko kuma in bɛnna maa caman mɔ de sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ fɛn mun fɔra kalafili bɔ dɔgɔkɔrɔ la karamɔgɔ dɔ b'a tun a bɛ tali kɛ wulikajɔ caman kan n'i ye jateminɛ kɛ nanzaraw olu ka cakɛda dɔ bɛ n'o ye idemiya ye karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye anw ka aravɛki min y'ale basi dɔnniw b'olu bolo a ko jamana ɲɛmaaw ye laɲini kɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka tɔrɔmɔɲɔ balannen bɛ Mali kɔnɔ yan min kuntala bɛ ti jɛ sofa wari miliyari 5 n'a kunkanfɛn ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o kuma n'o ma ta ka d'olu tigɛ abada olu fana tɛna gundo ta k'a di an ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana yɛrɛ bɛna wulikajɔ kura dɔw kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun janko an bɛ se ka kalafili sanuman kɛ min ye an ka wulikajɔ kuraw karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka waatinin d'u ma a kan ka kɛ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ye i b'a ye k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga y'i da don o la a y'a yira k'a fɔ malidenw ka sabali dɔɔni a ko min kɔni ye kalafili ye karamɔgɔ dɔ b'a tun a hami bɛ bɛɛ lajɛlen la nka kalafili sanuman kalafili jɛlen o kuma ko de ka ɲi jamana kɔnɔ mankan tɛ min na a ko fɛn minnu kɛra jamana kɔnɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun bɛɛ lajɛlen hakili bɛ o la a ko tulotigɛ bɛ falila sɔmi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ ni kuma minnu bɔra colonel Abdoulaye Maïga da kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye politiki maa caman bɛ yen e ko olu y'u da man kun olu bɔra ni ka kuma sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o kuma batɔw lajɛ o dɔ ye Ligue démocratique du changement général démissionnaire ye n'o ye Musa Sinko Kulubali ye ale min tun ye Mali général ye Abiyan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye Musa Sinko Kulubali bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a ye ministériya kɛ Mali kɔnɔ min ye administration territoriale kelen ye ale de ye min ye kalafili labɛn karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye Ibrahim Boubacar Keita ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun n'i ye baara taabolo lajɛ ale kɔni sabakɔrɔ dimina nin ko in na munna k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ a ma jɛn n'a ye sɛbɛnnikɛla ko général Musa Sinko Kulubali ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye RPM ye ale cɛ cinbɛ 2 ye a bolofara min bɛ yen min ye docteur Bokari Tereta ale y'o ɲɛmaa ye olu fana bɔra karamɔgɔ dɔ b'a tun ni k'u ka dusukun kami yira min ye parrainage sagajigijɛ Cɛbilen Darame ale fana y'a ta yira
Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko yɛlɛma ale président Donari n'o ye Musa Mara jamana premier ministre kɔrɔ ale fana dusukun tɔɔrɔla nin ko in na n'i y'a la min ye mouvement du 5 juin ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ka bolofara min ye Mali kura ye olu fana bɔra ni k'u ka dusuma kami yira sɛbɛnnikɛla ko ka kuma kuncɛ ni maa min ye o de ye Semasi ye n'o fɔra bɛ Imam Mabu Diko ka tɔn ko fɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ olu fana bɔra ni k'u ka dusukun kami yira nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ min ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ si mana don kan min kan a kan ka bɔ kan kan a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye k'u ye layidu de ta ko layidu ye juru ye u y'a ta malidenw ye u y'a ta communauté internationale ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a mana gɛlɛya cogo ko kalafili baara bɛ kɛ n'a dun fɔra k'a fɔ ko kun wɛrɛ tɛ kalafili bɔ dɔgɔli la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'o de ye arabe ko kuma ye o kuma ko min kɔni ye an ka référendum ye ko ma kɛ wa arabe ko kuma tun bɛ yɔrɔ jumɛn na base de données ko kuma tun bɛ yɔrɔ jumɛn na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'ulu kɔni bɛ min fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye o de ye ni février kalo tile 4 sera karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'ulu kɔni bɛ min ɲini sa k'o ye sɔrɔsiw ka fanga bannen ye o kuma min kɔni ye transition civile ye k'o de bɛ sigi sen kan n'o tɛ min ye nin colonel 5 ye k'ulu t'u jate bilen masakɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye jɛrɛjɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'o ye coordination des organisations de l'appel du 20 février olu fana donna tulon kɔnɔna la olu fana y'a yira k'a fɔ ko tɔw ye min fɔ olu fana bɛnma kan don a ko min kɔni ye wuli ka jɔ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko don n'a nataw la u bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka tigɛ di ɲɔgɔn ma belebele de bolo da karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'u tun'u sigi k'u da man kun tuguni ko nin ye wuli ka jɔ de daminɛlen k'a ɲɛsin sɔrɔsiw ma k'u ye min fɔ fo k'a tu u ka kumakan de la ko fo k'u ka kumakan bato sɛbɛnnikɛla ko kuma min taara ka jamanadenw sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko sinkomana fɔ kuma tɛ da kuma ye ko nin ko in tun bɛ se ka kunbɛn kabini waati jan o kuma ko ŋaniya bɛ sɔrɔsiw kɔnɔ k'o tɛ kalafili yɛrɛ ŋaniya k'o de ye bɛ kɛnɛ kan bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ Amidou Keita ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu fali mana kɛ balabilen ye o t'a kisi doni tama fiyewu Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus min ye Bakel nin y'a ka fasiri ye sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 180 ani siɲɛ 1 ye Wajabate i k'a dɔn munna Bubu Sise filajɛ munna a kumana yalima nin waati kun y'a kuma waati wa i min ye Bubu Sise filajɛ Wajabate i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen i k'a dɔn fanga bɛ bi waati min ale de kun ye fanga ɲɛmaa ye sabula premier ministre kun don Wajabate i k'a dɔn ko nin kɛlen gɛlɛya misɛnninw ni ko taafanw olu nana gɛlɛya a ma ɲɛ min kɔ ayiwa i k'a dɔn filajɛ a ye 5 don fiɲɛ na Wajabate i k'a dɔn a jabala kun ye Niger ye a n'a kɛ yen fana koyara sabula Niger masakɛ Mohamed Bazoum o ka bonya bakun b'a kan Wajabate n'o gɛrɛlen kun don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o fana i k'a dɔn o ka fanga dafirila Wajabate i k'a dɔn Bubu Sise a bɛ ne ka kɛ kɔnɔ ye i k'a dɔn min awa n'a ta yɔrɔ kɛn bɛ kamana gan ye nka o n'a ta bɛ Bubu Sise Maliden don maa tɛ se k'o b'o la fɛn o fɛn n'o bi fɔ Wajabate k'a y'o kɛ walima o b'a nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye min wɔɔrɔ tɛ yan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔw bolo kan jateminɛw bolo kan Wajabate k'a dɔn awa Bubu Sise yɛrɛ a ye faamaya sɔrɔ i k'a dɔn dɔɔni fo ka kɛ awa ɲɛmaaba ye ministre de l'industrie et des mines san 2013 ka kɛ ministre de l'économie et des finances san 2016 Wajabate ka laban min ye gouvernement ɲɛmaaya ye k'o ta k'o d'a ma Wajabate k'a dɔn yan'olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa kalannenba Wajabate kodɔnnaba sabula a ye foroba ca kɛ yɔrɔ caman na sɛbɛnnikɛla ko Banque mondiale san 2005 san 2008 Wajabate k'a dɔn a kɛra directeur de projet division développement humain a nana baara kɛ Nigeria ani Niger jamana kan Wajabate Banque mondiale to a la sɛbɛnnikɛla ko nin galanbaw ani nin dɔnniyabaw bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye i k'a dɔn jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita u ka wele bila ma sɛbɛnnikɛla ko Wajabate i k'a dɔn i mana kulokuru fililen sunugu sanfɛ a ye don dɔ naja a ko tile 2 in na i k'a dɔn u ka subahana ayiwa machine minnu bɛ yen ko min ma Facebook a n'a kɛ Bubu Sise a ye sɛbɛnni kɛ a ye kulekan bɔ kulekan min n'o bi bɔ a yɛrɛ dusukun na malidenya kadiri kɔnɔ i k'a dɔn jamana yɛrɛ a basigi a n'a taabolo la a ye mun de fɔ Wajabate k'a dɔn ko juma tɛmɛnen 14 heures waati tuma min n'an bara ka jumasale labɛn Wajabate k'a dɔn a ka kɔrɔfɔ in u k'a ma tubabukan na ayiwa gouvernement du Mali Wajabate k'a dɔn wele da dɔ sera sa Wajabate jamana den bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn wele ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ taabolo n'a nabolo
i k'a dɔn a ɲɛ bɛ dɔn Bubu Sise nin kuma fila in de bɔra da kabini nin kɔni kɛra Bɔjɔbate k'a dɔn a walama kɛra fa bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko kanubaw lafasabaw minnu dan b'a la olu ko bil haq i k'a dɔn kɔrɔfɔ min fila da nin ye jamana in mago bɛ nin de la welewele da ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔn ka kɛ i k'a dɔn hakili jagabɔ ka kɛ Bɔjɔbate i k'a dɔn maa minnu kɔni bɛ yen n'a ko ka gɛlɛ olu ma kosɛbɛ olu kɔni nin da kuma waati ye ka sababu kɛ mun ye Bɔjɔbate k'a dɔn e bolo tɛ fɛn min na fɛn minnu dara ka k'i ɲɛ na i ma labɛn kɛ wa jalaki caman yɛrɛ b'i nɔfɛ Bɔjɔbate k'a dɔn a wasɔmin kelen don k'a fɔ jamana yɛrɛ de ka wa gɛlɛya sɔrɔ k'a fɔ i ka miiri y'o ye minnu kɔni d'a fɛ caman b'a la minnu ye nin fɔ sɛbɛnnikɛla ko i mana ko ta cogo o cogo Bubu Sise tiɲɛ don ŋaniya kun b'a la jamana tigiya la ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn vote minnu kɛra Bɔjɔbate i k'a dɔn cɛmancɛ fanga kelen ka fanga ta labɛn minnu kun kɛra k'a fɔ votew bi kɛ sɔmin kɛra la k'a fɔ politiki kɔni o ja nana na kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye Bɔjɔbate k'a dɔn politiki tɔn min bɛ yen n'o bɛ Sumayila Sise kofɔ Ala k'a hinɛ Bɔjɔbate sɛbɛnnikɛla ko a laban a bolo ja yera o tɔn in kɔnɔ kosɛbɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye fo ka gɛlɛya don a wa tɔnden caman ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko an ka Bubu Sise wele dɔw ko a tɛ wele Bɔjɔbate k'a dɔn wulikajɔ n'u cɛsiri u dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko Mali bi danga min na Mali bɛ cogo min na Mali b'i bolo min ka bi Bɔjɔbate yalima a ka kan jamana den i k'a dɔn maa ka to kɔfɛ wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko sɔmɔgɔni kelen don minnu ye kojugu kɛ walima ayiwa minnu kɔni ye banamini don u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɔmɔgɔni kelen don olu la k'olu kɛ denjugu ye Bɔjɔbate sabula a ka ca sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ dawu da la Mali mɔgɔw bɛ se a den bɛɛ ma min kɛra maa sɛbɛ ye o min kɛra maa jugu ye o min kɛra maa ɲuman ye o Bɔjɔbate jamana in mɔgɔw bɛ se den bɛɛ ma nka yan'o cɛ Bɔjɔbate k'a dɔn a min kɔni ye jatew ye ani k'u ka jɛ caman de bɛ min kan ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana sarabolo ta k'u lajɛ premier ministre kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise filajɛ Bɔjɔbate k'a dɔn ani camancɛ fanga kɔni i k'a dɔn u ka siraw bɔnden ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ gɛlɛya caman de bɛ yen ŋunuŋunu caman de bɛ yen jamana kɔnɔ i k'a dɔn hakilina minnu n'olu talen don ka ɲɛsin jamana faamakɔrɔw ma Bɔjɔbate k'a dɔn Bubu Sise a na kɛ a b'o lamini fana de kɔnɔ min kɔni ye gɛlɛya ye n'o yɛrɛ de kɛra sababu ye a k'i yɔrɔ janya jamana na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ fokisi kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔjɔbate bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ fokisi kelen ta maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko ST Jara kɛ karamɔgɔ Dabatuma ko ale bɛ ni tosira tɔ fana ka gwa o ye mun ye a ko min ye jua kun tɛmɛnen ye Mohamed Ali Bacili jamana minisiri kɔrɔ karamɔgɔ Dabatuma ye kuma min ta radio privé dɔ sanfɛ ni ka se ka jo walaki n'o ye Adi Ɲangadu ye karamɔgɔ Dabatuma ni ka ɲɛsin ale mɔ jamana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ don kana bila bi la ale bi min ye jo walaki ye karamɔgɔ Dabatuma a man kunbɛn mun ni mun de bɛ n'a tɛ ka bɔ k'a yɛrɛ jɛya sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatuma a y'a minɛ n'i ye maa min kelen ka coyi kɛ i b'a sɔrɔ nɔ bɛ ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mohamed Ali Bacili lajɛ karamɔgɔ Dabatuma a ye minisiriya kɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la min ye jɔyɔrɔ caman caman ye minisiriya min ɲɛsinnen bɛ Mali kiriko ma karamɔgɔ Dabatuma ni ka taa bila dugukolo ko la a ko min ye gundo caman bɛ o danganiya b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko ale kɔni sigilen ɲininkali taara k'a sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ bi waati la min kɔni jamana marabaaw y'o kɛmɛ ka bamuru dɔ kɔrɔta karamɔgɔ Dabatuma o de ye maa minnu ye faso nafolo buruja maa minnu ye nafolo cɛci ka ko kun karamɔgɔ Dabatuma ni ka Mali sigi a sentigɛ kɔnɔna la o tuma min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw bɛ ka muru kɔni da olu kana nin waati la min ye Mohamed Ali Bacili ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ɲɛmɛ bɛ sira la dɛ min ye jo walaki ye munna wele ma bilo ma sabu ale b'o ka ko caman kalama karamɔgɔ Dabatuma munna min kɔni y'o ka dugukolo ko ye o tuma i b'a ye k'a fɔ ka taa bila ko wɛrɛw la min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'a na kɛ k'u ɲinɛnen bɛ maa caman kɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Adi Ɲangadu ye ale kɛra député commune 2 la Bamako yan karamɔgɔ Dabatuma ni maa min tun bɛ liste kelen kan o de Kaco n'o ye Karimu Keita ye jamanakuntigi denkɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jo walaki lajɛ karamɔgɔ Dabatuma b'a ye k'a fɔ opérateur économique don min ye sɔrɔ jago busumba belebeleba don o tuma setigi don banna don a ko min ye dugukolo ko ye a da donn'o la min ye Kati ani Bamako marabolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye MC
CNRP Mali kura ye ale ɲɛma dɔ n'o kɔni ye Mohamed Ali Bachili ye karamɔgɔ Dabatkora a na kɛ n'a dusukun tɔrɔlen bɛ jo la k'i ka hakilinaw la a ko min ye hectare 30 bɔɲɔngo a y'o sɔrɔ min ye Kati karamɔgɔ Dabatkora b'a ye k'a fɔ min kɔni ye k'a bɛn'o k'a ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ hectare 30 a y'o ni hectare 60 falen ɲɔgɔn na Bamakɔ yan karamɔgɔ Dabatkora ni ka tila ka ban k'o yɛlɛma k'o kɛ logement social ye ni k'o feere sɔngɔ caman na min ye CFA wari miliyari 3 ye ka wuli k'i jɔ n'o ye jamana kɔ kan sɛbɛnnikɛla ko jamana nin yɔrɔ karamɔgɔ Dabatkora min kɔni k'a yɛrɛ jufafa k'a yɛrɛ kɛ banna ye a ko n'i ye jo wala k'i lajɛ Adi Ɲanga don karamɔgɔ Dabatkora ko nafolo mun b'a kun bi k'a ka bɔ a kelen ma Mohamed Ali Bachili ale de bɛ ka nin kuma in bɛɛ fɔ dɛ tulo b'a la sɛbɛnnikɛla ko anw t'a dɔn anw b'a ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Ali Bachili i k'a dɔn da bɛ kuma bɛɛ la a ma maa si to yen i ni maa o maa jɛra sɔgɔmada kelen k'a ye diji min ɲɔgɔn fɛ ni ŋunaji nana a y'o min ɲɔgɔn fɛ sa hɔrɔnya ka gɛlɛ kojugu maanifin yɛrɛ bɛ se ka taa bila i yɛrɛ la tan e ni maa minnu jɛra Ala ka hinɛ Ibunu Boubacar Keita hali IBK n'a denw a t'olu to yen wa IBK ye fɛn bɛɛ k'a ye mais nin ye mun ye ko ka gɛlɛn dɛ i ni maa minnu jɛra a bɛ hakili jigin an delila ka ɲɔgɔn ye Faransi ne n'ale Mohamed Ali Bachili a fɔ a kɛ kuma don ministre ye a ye n wele Jabate a ye n wele min kan a ka hôtel la ko n dɔgɔ an ye kuma caman fɔ a don a ko i bɛ to ka ne talo ATT ko la ATT anw de ye nin k'a ye anw de ye nin k'a ye ne ko a dugu lajɛ o a bɛ cogo di bi a fɔ a ye ko an ma ɲinɛ ko a ye kuma minnu fɔ a don ne ɲinɛ naam a bɛɛ b'i kɔnɔ ko kilisi anw bɛ politique n'i ye min ye politique maa na wulibali de don b'u dɔ kojugu sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatkora a ko min ye Mohamed Ali Bachili i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Adi Ɲanga ye ale de kɔni bɛ ka jamana camancɛ fɛngɛw ɲɛmaaw kɔnɔna surugu karamɔgɔ Dabatkora n'u k'u bila jo walaki la olu b'a dɔn a na kɛ n'a diminen don walima ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma min ye Adi Ɲanga k'a bɛ min fɔ sa karamɔgɔ Dabatkora o de ye min ye camancɛ fɛngɛ ɲɛmaaw ye k'u bɛ ka muru mɛn basiw kan na dɛ sabu k'u bɛ ka tile gan malidenw na n'o tɛ karamɔgɔ Dabatkora k'ale kɔnɔbara fan bɛɛ tetew o tuma ale bɛ se k'u bilasira fɛn minnu kɛra a bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna yan a ka dɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatkora n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye Mali dugukolo ye k'a kɛ min kɔni jɔnforoni ye karamɔgɔ Dabatkora bɛɛ b'i ka sara cɛ ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye min ye ŋanamu ye hali CNT la maa dɔw bɛ yen bi olu fana tɔgɔ fɔlen bɛ n'o ye Mahamadu Jarasuba ye ka taa bila min ye Musa Temini ye karamɔgɔ Dabatkora min kɔni Mali mobili 100 bɔɲɔngo ye k'o ye laɲini kɛ k'o feere ale ma réforme na k'a bɛ taa di a ka militants ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye dugukolo ko kuma caman bɛ yen ale kɔni y'a sen da kan ni ka bɛɛ lajɛlen kɔni annulé karamɔgɔ Dabatkora nka min ye politique baara ye jamana in kɔnɔna la o mana don ko la k'a tɛ ɲɛ abada jamana masakɛ kɔrɔ k'ale kɔni ne a jɛɲɔgɔn parti tɔgɔ la karamɔgɔ Dabatkora k'u kɔni ale ka hakilinaw kɔni cɛ ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko ale y'i kangara fɛn fɛn la karamɔgɔ Dabatkora politique kɔni ye o baara kɔni wuli ka bɔ yen ni k'a k'u sago ye a ko n'ale kɔni ma kuma k'a bɛ sa sabu ko fɛn b'ale kɔnɔ f'ale ka kuma de wa ko nin ye kuma daminɛnen ye dɛ k'a ka kuma o kuma ko fɛn bɛ n'a kɛra ɲɛna bɛɛ k'i sigi a kan ka gundo bɛna bɔrɔtɔ ko m'an bila kuma na k'a ka kuma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate namu Adi Ɲanga do kɔni i k'a dɔn Bamakɔ yan ani Mali yɔrɔ caman bɛ yen min ye ji bondo ye ale kɔni nafa caman yera kɔfɛ i ka kuma ye tiɲɛ dɛ nafa kɔni caman yera Adi la Bamakɔ fan bɛɛ Jabate ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le malien Mali den a bɔli ko siɲɛ 2000 ani siɲɛ 9 min ye Y Mariko nin y'a ka fasiri ye to sira tɔ na guwan Jabate i k'a dɔn Mali kuranko min ye jamanakuntigi ye Assimi Goïta a na BC da dɔ kan na k'a kantigɛ a dimine don cogo min na nin kuranko in na tɔgɔ tiɲɛ min ani gɛlɛya min ye jamanadenw sɔrɔ a tɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ ka san caman de bɔ kabini indépendant tara Mali kuranko gɛlɛya Jabate k'a dɔn don o don dɔ bɛ fara a kan hadamaden ka ca kura jenita bɛ ɲini ka caya ka tɛmɛ Jabate k'a dɔn se min bɛ jamana ye o dɔgɔyara waati kɛra wele bilala kamalen dɔ ma Jabate k'a dɔn o de ye Lamini Seydou ye Lamini Seydou camancɛ fanga i k'a dɔn ka kɛ kuranko minisiri ye ale fɔlɔ de y'a dabɔ a ye dabaliw fɔ a ye fɛɛrɛw fɔ gɛlɛya ni gɛlɛya minnu kun b'a la a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma Jabate i k'a dɔn
dɔn wuli ka jɔnw nana bolo dasa taalen ɲɛfɛ Wajabate k'a dɔn ko laban a nana gɛlɛya ka sababu kɛ mun ye ni hakili bɛɛ Mali ni Côte ni ɲɔgɔn cɛ an ka courant fanbanko bɛ yen o kun bɛ sa Côte d'Ivoirekaw bolo nka u ka sɔrɔdasi 49 kungoma ninnu olu nana gɛlɛya don Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ Wajabate hali bi n'a ka bi o ko walawala dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ kabini san 1993 Wajabate k'a dɔn faama o faama nana Mali kunna ka kɛ masakɛ walima ka kɛ minisiri nin bɛɛ lajɛlen ye dabali ɲini dabali minnu n'a bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to kuranko bɛ nɔgɔya Amadu Tumani Ture tile Wajabate basigi nana o na kosɛbɛ sabula Laurent Gbagbo ale ni Amadu ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ o kɛra san 1993 nka gɛlɛyaw nani min kɛ an ye baw fara sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛw na Wajabate i b'a ye k'a fɔ kuranko in gɛlɛya barika nana bonya camancɛ fanga bɛ se tuma min camancɛ la Wajabate a nana kɛ n'a fɔ i b'a fɔ ko suara ko kuranko laban de nana gɛlɛya k'a gɛlɛya minisiri min kun bɛ a don Lamini Seydou Wajabate a ye dabali ni fɛɛrɛ fɛn o fɛn tigɛ u nana ɲɛkɔrɔma tigɛ in kɔni kɛra sababu ye ale yɛrɛ ye nin bɔ a la sabula a y'a ye k'a fɔ jɔnko a la janfanba de bɛ kuranko in na ale bɛ min ni min kan k'a fɔ ka min ni min ɲɛɲini Wajabate k'a don u taara ka t'o sira fɛ o de la min ye président Assimi Goïta miliyari 7 CFA a y'o bɔ a yɛrɛ ka jufa la sabula jamana bɛ nafolo min d'a ma a ko ale bɛ dɔɔnin dɔrɔn don a ka nasɔngɔni ale bɛ daw ma Wajabate miliyari 7 ye groupe 27 Wajabate ko i bɔ n'o na k'a ta k'a di cɛ dɔ ma o min kun ye ayiwa énergie du Mali directeur ye Kureshi tɛ den Wajabate k'a dɔn Kureshi i k'a dɔn dodogoni dogo nganamu Wajabate a nana nafigiya de don sa min kɔni b'a to minisiri yɛrɛ da bɛ bɔ kuma in na wari in ka to ale ka bolo kan Wajabate u ye wari in k'u jufa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛn de kɛra kan k'a fɔ groupe électrogène dɔw bi feere Turki jamana na Wajabate minnu kɔni ye bil haki ye sabula a groupe i k'a dɔn kura denw don a dilanlen don an ka funteni jamanaw kama nin groupe 27 mana cu jamana kɔnɔ don o don kuranko dɛsɛ ani kuranko gɛlɛya bi a wa duga u bɛna mun kɛ Kureshi n'a jɛɲɔgɔnw laban nana miliyari 7 in k'u jufa kɔnɔ yanni u ka taa Turki u ye Lagos de sɛgɛrɛ Nigeria Wajabate k'a dɔn ka t'u di u kun ti bɔ ma sabula dɔ y'a f'u ye ko Nigeria groupe da ka di a bɛ sa hakɛ min na hali a tila i k'a dɔn ayiwa min ye Turki a t'o bɔ Wajabate k'a dɔn kuma min n'u taara yen sa u nana groupe kɔrɔden caman jɛ k'a digi u kunna Wajabate k'a dɔn u y'olu donni ni ka jamana sɛgɛrɛ u yɛlɛbaatɔ wari tɔ bɛ jufa la sɛbɛnnikɛla ko kabini groupe kan ka essayer Wajabate k'a lajɛ ka taa mɛn'u la k'a lajɛ n'a sɔrɔ u kan ɲi walima o man ɲi 13 sina ka jeni ten Kureshi y'a fɔ a koyi groupe 13 sina ka jeni mɛnna ten Wajabate a nana dɔ k'a fɔ groupe 27 in denmisɛnninw ka kuma don u y'u cun'u ye Wajabate i k'a dɔn min kɔni ye gɛlɛya ye a nana wuli sa Seydou ko n ye nin fɔ a ye minisiri Seydou Lamini Wajabate k'a dɔn sina k'i fosi ka bɔ a la ten sabula a y'a dɔn k'a fɔ bɛnbɛnbɛn min ni janfan min bɛ kuranko in na wari n'u bɔlen a barika bonna kosɛbɛ Wajabate Seydou ale y'a ka démission sɛbɛn k'a fɔ ale nin t'a la bi a waasa Assimi ka se ka dɛmɛ jamana yɛrɛ ka se ka dɛmɛ Wajabate ale b'i dabɔ a kuma bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko Wajabate groupe tɔ siran kɛra min kɔni ye ayiwa jenini min daminɛnen filɛ nin ye n'an ye tɔ in wuli yalima u tɛna jeni wa sɛbɛnnikɛla ko dɔ nana fara gɛlɛya kan o de la Lamini Seydou taalen jamanakuntigi ye wele bila i k'a dɔn madame Bintu Kamara ma o dun kun bɛ jamanatigi kɛrɛ la ale b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen Wajabate ale nanen ale ko n bolo ti don fɛn na dɛ n da ti don fɛn na dɛ i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o bɛ énergie kɔnɔ ni nafolomafɛn do walima wari minnu dira baara minnu kɛra n b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen de ɲɛdɔn Wajabate i k'a dɔn fali sina ka taa ye sɛgɛ kɔrɔ sabula sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw groupe 13 min jenina Wajabate k'a dɔn bɔ nana k'o kalama Wajabate wari miliyari 600 CFA wari Wajabate k'a dɔn o de tara ka di min ye subvention ye jamana fɛ ka di ayiwa i k'a dɔn énergie directeur ma Nbelegetu miliyari 133 Nbelegetu miliyari 24 o t'a fama ye Wajabate ko de nana caya sa ka caya sɛbɛnnikɛla ko ayiwa nganamu a b'a don y'a dugusɛjɛ kuranko nkalon se ka tigɛ o kuran bɛ na Wajabate n'a mana su n'a mana sini a na dɔn k'a fɔ a ma mɛnɛ o e na mun bɔ bilen buloku t'o la
Bojabate ka ko nana geleya ka geleya sebenekala ko ambi doni mina ko bi energy yere de ko ni ngembe chakadai mi ngone adoni barika ka bokka foka foka toti ma chara wari bota chara bojabata ko edem SA ambi doni mina ko bi ma ba fla ani ma keme duru o de bi baraka kalande uko mi mato kana stagiaire ma keme woro bojabata ki boy ma min ni ma min be uko mi mato kana fournisseur bojabata bi sani ke minu bolo ma keme shegi et alors muna limbe doni bi da ma fu bi ke fen anan shidon abi shidon Bojabate o na tabe bojabate ika do gelea ko ne oti ba shabula utune mbe nywanga iko dide bojabate ngo na tabe jamana de mo be kurango mi na anyende abada sebana kala ko ami doni mi na ko bi mi ngoni ministry kuranye ale mi nyini bojabate o de sega lu kake sebana kala ko sega mi nu ngoni ngera wari kasabi chama de tunu nedu grupu chama tunu nedu bojabate ika do awa mi nyi dangoroba chama nyi o keleme ko lu fana la karada fe minu nyere énergie bara don ina fo courage DG Mingue DGI directeur général adjoint j'excite dit odo na un garçon tellement super ni damanda de bi wajawate semani kala ko ngoni di bata ko mi nya asimu goitaye na ma bamburu yere de ta wajawate kasula do kana ken na de mama mine na nina wajawate ka do awa menna kura fere bay na de kasinga bese de kana ki atiga ambenya na juma so ngara fe ko ni no kala bebi sranga anyo anake ni kantikali bana almamba ka kutuba kala ni ngunye sebanye namu anye mi za lo ka bo le malien kono mali de 26 mars kele bindo sebani kala to ko Abdul Karim Sanogo karabo da batungora ako minye bureau de vérificateur général eko min koni alhamdu babie karabo da batungora eko ali bi min koni aleka wulika joye o be sena anga jamana kono minye ngana mu kelaw no fe sebeni ngala ko anga jamana sera ko be togodi ako ndiye jatemina ke karabo da batungora ibaye kafo jamana sera dilantugo marché be di kamunun kan min koni entreprise munun be barakoni contrat munun be ulubolo karabo da batungora ako inkera ketugo jumena ka damne 2015 16 17 18 19 karamo da batungura ni katabla 2020 na eko minye sefawari miliyari duru bonyango ye karamo da batungura uyo fena ci wara kuka bo ye mali pour ngo mali kadir de tesra miliyari duniye la kibaru iba ko demseni kulange miliyari be fo jamana ko ba ko demseni kulange nam samani kala ko karamo da batungura ni jetemena ke minye angasiraw yambe kule wati bela delila sira tambolo wa gidro mada ntene minye kari iba ka fa wulila odo de minye gidro nyumonte da gidro nyuma no ye premier choix ye karamo da batungura war mun kan ko da o bela dele me chuni nyonche ninga troisième choix da ka teme no yera ye o kuma ni minaka blida ka kusani dala ngolo ye mali sira ko to kembe ye samani kala ko ni kanivo laje minye dinga belebele ferelin kan ka sinji bisaka wala ta to mina karamo da batungura bo fena war kla ninga teme no yera ye ka nyina woni do senga damo na ya njasa ngate menai Allah anga temena yu mo tala samani kala ko kamo da batungora joni dabe ninga namuna mula ibaye ka fo minyi sragla entreprise ye ni ya la direction nationale de wuruti kamo da batungora mado be minyi defumie ale ko ni to yeme ninga namuna mula kamo da batungora baye ka fo wari ditugo juguya ye minyi jamana kumaniya ye femunu kanga blanga trésor la kamo da batungora ni ye jatemina ke bara re dodol mali balia wa ni ya la sharia kan so luida ako ka kuma tifoka ba samani kala ko ako ni ye jagala danye ramo da batuma jamana ka tabulo jamana ka sharia sebon la nin kulu kono kuma ko soso min yi furba wari ye karamo da batuma ko sigi ka tlaga teme no yera ye min yi sira ka sira kulo dilanga de jamana doma ni min bora ko la tinsa obu jona lu mago tala akoko mali tabulo fle ni to be ka sira nyuma dilanga duga jamana dema ako min yi mali yi min ya kadri ba chama be karamo da batuma ulu mago tala ulu koni ya yira ka fo ulu na kunte jamana ko eleni ulu na kuye min ni kadri bawiye fonctionnaire bawiye ulu na kuye min yu ka milliard soro ni jamana ko be ba ka basa beki yira soro sabengela ko karamo da batuma ndi donu ka forola min yi kurango gela ngumbe jamana kono ibaye ka fo ventilateur be ku ka mishu ni sagaw ni u ka shaw fifa ako ni ye climatiseur yera laje mishu do dambe climatiseur koro on be kurango gela ra bamako ya ako ni yu ka daga bana so laje kabini so be kelina so be ti jo fo keme saba keme nani e nte do wara foroba barakala no e fonctionnaire yi sara donu do be se go soro wa sabengela ko ni ya laje dépasser mo buka karamo da batuma do
dɔwɛrɛ tɛ min ye ŋanamu ale ka baaraw dɔn a ko n'i y'a ta caw i b'a bila caw min ye bureau du vérificateur général ye karamɔgɔ de b'a to olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ye danna mun ta ka da olu kan olu tɛ timinangoya olu tɛ sɛgɛn abada maa o maa sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la n'i de yera ŋanamu la karamɔgɔ de b'a to i bɛ minɛ k'i ngɔnɔ bisi ni k'a furan k'a bila foroba wagade kɔnɔ somɔgɔ ko t'a la teriya ko t'a la sigiɲɔgɔn ko t'a la Mali de bɛ lajɛ wa Mali de b'an bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛɛ bɛ jɛ Mali de la maa kelen tɛ se k'o k'a sago ye maa tɔw b'u sigi k'o lajɛ kunnafoni fila de an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ni sariya ma minnu sɔrɔ k'olu minɛ k'u don kaso la sabula o ye jamana miliyari dun i ma foroko fɔ caman bɛ taa foroba de dunda Jabate k'a dɔn misi belebele misi tulobɔw ka bɔ Allemagne jamanaw ni Hollande jamanaw na Jabate a misi bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka sa kelen kelen Jabate hali n'u taara i k'a dɔn awa glace kuru daw kan a bɛɛ bɛ sa Jabate k'a dɔn o foro laban u ye foro sa dugu min na o dugudenw laban olu de b'u ja foro la ni gardien olu ta bɛ kɛ foro ye a fɔ kelen Jabate wari min ni a suɲana a tɛ se ka mara bangi la Jabate a bi dogodogo ni buba ma min dun Jabate den kana gɛlɛ dɔ b'u bolo walima musonin ncinin bɛ taa dɔ ta Jabate ka t'i ja n'o ye o y'o wari tiɲɛnen ye Jabate u yɛrɛ min ye denw ye n den bɛ taa kalan kɛ Canada a na taa Ameriki so bɛ san Jabate u ka kalan wɛrɛ bɛ san o den bɛ taa laban ka kɛ furakisɛ tala ye walima bugulu segelen b'o tulo la kunsigi falen don pantalon belebeleba den b'u la k'u natɔ o tuma don o don n'o bɛ bere ta ɲɔgɔn fɛ hali bi nin bɛ sɔrɔ wa a bɛ sɔrɔ de la mun kɛra de ye wa laban b'i don ne ko e ɲɛna ko sɔrɔsiya ni polisiya de ye denwolo ta yɔrɔ ye Jabate ka kuma kunjɛ Ahmed Jakite y'u yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ laban k'u wele kana kwa dun kana sugaro dun i kana jɛgɛ ɲimi i kana sɛ dun ala diɲɛ don o don da i ka to ka boli walima i ka taama wuladani maa se e ka taa ase ninnu kɔnɔ a tuma i b'u bogotɔ ten nbogi ne i ka ko banna kabini a bɛ fɔ diɲɛ fɔ fɔ ka di ko e ka n'o dun i ka n'o kɛ i ka ko ma ban mɔrɔ Jabate i k'a dɔn ala bere o ka jugu ni maaw ta ye Ahmed Jakite i tɔn kɛ n ka Tezara premier min jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de bɛ tugara n bala cogo bɛ di Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔli ko siɲɛ 5,800 ani siɲɛ 5 Jabate k'a dɔn sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ko Ablaye Jara Jabate marifatigi sɛbɛ dɔn mango maa min ye marifa dilan o kan ka taa ticogo la sɛbɛnnikɛla ko Jabate a k'i k'a dɔn tile 2 in na Bamanju yalima danga de b'u kɔ wa yalima i k'a dɔn u kunkolo de ɲaamina sabula u filɛ ka wuli ka jɔ min kɛ bingani wale Jabate k'a dɔn ko fo u ka dangari kɛ jamana na min ye civil gansan i k'a dɔn ka taa se min kɔni ye armée cɛdenw ye Jabate wa min ye Bamanji gwɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan sabula sema Bamanju do u ni groupe terroriste Jabate k'a dɔn Jura Moti mara la Bamba Gawo Sumpi Tumutu nin kan minnu bɛ yen ani dugude gansanw Jabate k'a dɔn filɛ de ka wuli wa maa caman u ye labɛn yɛrɛ de kɛ u ɲɛna Jabate k'a dɔn na ko kɔni b'a se yen sɛbɛnnikɛla ko Jabate min ye Bamba ye n'ale bɛ burɛ mu cercle la Gawo mara la Jabate Sumpi bɛ ɲɛfunge ayiwa cercle kɔnɔ Tumutu région na nin bamanjɛ wale ninnu sina k'a daba kama ten ka wuli ten Jabate k'a dɔn Bamanji jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko jenim u ni sema mɔw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bara ka sirango sirankɛ jɔrɔ b'u la a tɛ taa k'u dan sɔgɔmada joona fɛ dimanche tɛmɛnen na 6 heures du matin Jabate k'a dɔn Bamba kan u filɛ ten awa min kɔni bingani wale yɛrɛ n'i ye marifa mankan bɛ kiriw mobili caman de ni moto caman de Jabate u labɛnnen don u ɲɛna ko dalu b'u bolo nka mugu sisi bɛ tigɛ kuma min yan ka di yen ye ka sababu kɛ mun ye Jabate k'a dɔn u kun kelen bɛ ka labɛn de kɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'an ka sɔrɔsikulu ye dimanche kunungo sema ni jenim
bɔjɔte kunnafoni kɔni jɛlen don n'i ye kunnafoni yɛrɛ ta sun kɔrɔ bɔjɔte o bi kɛ sababu ye ka fɛn caman ɲɛdɔn tuma min ni mugu sisi wulila bɔjɔte an ka sɔrɔsi ngana minnu n'olu dalen bɛ kan in kɔnɔ bɔjɔte ka taa ba naani ni sɔrɔsi wɔɔrɔ u y'o kari ɲɔgɔn na wele bilala sɛbɛnkuru ma bɔjɔte i k'a dɔn ka na sisi wuli sa a bini ka ɛri joli joli bɔ i k'a dɔn sisi kɔni mugu k'a kɔni bi ci cogo ma a bi ci bɔjɔte i k'a dɔn sisi bi kɔtigɛ o y'a sɔrɔ hélicoptère kiselama bɔjɔte olu kɔni nana nɛgɛden de suru dugumamaw b'a ci sanfɛmaw b'a yara bɔjɔte k'a dɔn yankadi ye an k'an yɛrɛ ɲini bɔjɔte k'a dɔn o de nana boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko o boli ni o maafa ba min dara ka da sema ka hali u tɛ jate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn laban nana kunnafoni di joona anw ye wulikajɔ kɛ min ye sɔrɔsikulu minnu kɔni bɛ banba an ye wulikajɔ kɛ bɔjɔte k'a dɔn nganamu kumaw ni abɔngalo kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ sema jɔrɔlen bɛ min na o ye Kidali mara de ye bɔjɔte kana se ka fura dun d'a la a ko i k'a dɔn u ka nin giringajɔ ni nin wulikajɔ bɛɛ faali min kɔni dara u ka kɛlɛkɛdenw ani u ni maa minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bɔjɔte a barika bonyana sɛgɛsɛgɛlo tile 7 min ye an ka sɔrɔsikulu ye bama yaro kun taara bingani dɔ kɛ sabula a kɛr'u ɲɛna ko awaka langolo don sabula bato min ni bingɛrɛw kan bɔjɔte k'a dɔn sɔrɔsi caman taara maaw dɛmɛ i k'a dɔn o wulikajɔ o n'o bɛ taa kundiya min na maa 48 i k'a dɔn de fatura civil la sɔrɔsi cɛ 15 tora la bɔjɔte nka bamanji faali min dar'u kan a jate di dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin double attaquement ninnu lajɛ jenim bɔjɔte i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen larabu tɔgɔ de ye sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛnkan ye bɛnkan min ayiwa a n'o ye nkalon ni namara ko min ma propagande alizalaga bɔjɔte o ye site dɔ ye ONG américaine dɔ fana bɛ yen min fana bɛ kunnafoniw dɔ kosɛbɛ bɔjɔte k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kunnafoni in zalu sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min kɔni ye banbata in ye bɔjɔte k'a dɔn a n'a lakali bamanji min burulen don n'a jɛnnen don k'a sisi bɔjɔte sen ni bolo a se ka da ka ban sɛbɛnnikɛla ko bɔjɔte min kɔni ye armée ye i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda fana sa anefis ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ kilo 100 bɔɲango bɔjɔte faali min fana dar'u kan ka taa da Tombouctou ani Gawo ta kan bɔjɔte a barika bonyana alamisa tɛmɛnen attaquement Jowara Moti bɔjɔte nin bɛɛ lajɛlen sema nɔ ye a n'a jɛjugu o de la n'a fɔra terroriste k'a dɔn sema don bɔjɔte sabula sema ani maa minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara kɛ a bɛɛ ye maa suguya kelen ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi mobili dama ni u ka marifa dama min gɛnna maa min ni tora la bɔjɔte a 100 n bi k'a dɔn a fanga ka bon dɛ hali juma tɛmɛnen bɔjɔte o ye nin ba mandiya wale in fana kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ka ayiwa position min bɛ Gawo mara la ani Kidali bɔjɔte anefis dɛ i k'a dɔn ko in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ munumunu salo yɔrɔ in na an bɛ don min na ko bi ɲɛdo an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔsi minnu dora la ala k'u hinɛ minnu jogina ala ka kɛnɛ di bɔjɔte nka jaliw bɛ ayiwa baramali kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ye ko Awa Sayidu Tarawele Gafure ko mun Gafure Awa karamɔgɔ daba tɔgɔ ko a barata n'an dun m'an kɔlɔsi an den don ko min ye jamana kɔnɔ bi an ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye Mali faama ye ani juguw bɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tɔgɔ min ye kolokalakan dɔw bɛ yen a barata jamanadenw an k'an kɔlɔsi min ye bɛtiko min bɛɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ min wulilen bɛ Mali a n'a jugulakaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ b'a ye k'a fɔ kolokalama dɔw bɛ réseaux sociaux kan ni ka kɛlɛ dajaw yɛrɛ la min ye Mali kɛlɛkɛcɛw k'u lafu ni k'u lagosi karamɔgɔ daba tɔgɔ ni ka jamanadenw la kamana guwan karamɔgɔ daba tɔgɔ ni ka an dɛsɛ ka sunɔgɔ ni ka ni b'an ka ɲɛmaw la a ko t'i mago la bɛn kalo don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunu ye i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ tɛmɛna réseau kan karamɔgɔ daba tɔgɔ o de ye ko Mali ka pankuru dɔ n'o ye hélicoptère ye o kuma ko o de kɔni dɛsɛra o taara i yɛrɛ yara min ye stade Amadou kɔnɔna la Segu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nkalonfin don min kɔni ye dugudenw ye k'an wuli ka bɔ an ja kan karamɔgɔ daba tɔgɔ ka kamanagan kɛ an daraka ye karamɔgɔ daba tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ ka maninfin kamana guwan a ko min ye Bamanciw ka fɛɛrɛ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Diriba ye joona joona olu bɔra ni ka sika nin kuma in nkalontigiya k'a yira k'a fɔ jamanadenw ye a ye t'aw mago la kuma min filɛ nin nkalonfin don min ye propagande yɛrɛ dan don tiɲɛ tɛ
a fɔra ko hélicoptère jiginna stade Amari Ndaw la nin y'a kalo kelen ye wa hali a ma jigin ni gɛlɛya ye o tuma ko min ye panne technique fitinin dɔn min ye pilote ye u y'a lajigin o de taara kɛ kolokalakan ye kunun ko Mali pankuru kɛnɛ Mali pankuru dɔ dɛsɛra o tuma min ye a filɛ nin ye k'a kuma caya i b'a fɔ ko lakika yɛrɛ don nkalonfin sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatuma ko nin ti dɔwɛrɛ nin pankuru in sanna nafolo min na an ka impôt n'an ka taxe miliyari kasabi caman Mali armée karamɔgɔ Dabatuma min ye pankuru mun sanna a dogolen tɛ maliden si la pankuru ninnu ma san dɔwɛrɛ kama o de ka se ka jamana lakana a min kɔni jamana juguw ye abada olu tɛ abada ka kibaruya duman Mali kun kan karamɔgɔ Dabatuma min ye jamanadenw ye k'a nin b'an ka ɲɛmaw la don o don kɛlɛ ma wuli ka ban karamɔgɔ Dabatuma b'a ye k'a fɔ u bɛ jakɔrɔ dɔ de ta dɛ ni k'o kɛ copier coller ye k'o yira malidenw na k'an jagoya sɛbɛnnikɛla ko ko bɛɛ lajɛlen ka taa ni mago ye waati dɔ kuma sera n'i ye ni kolokolakanw ye réseau ka karamɔgɔ Dabatuma tɛmɛ ni yɛrɛ i ka n'i ka forfait la tiɲɛ walima i ka kangari da maa min b'a publier sabu tiɲɛnikɛla ni a dɛmɛba a bɛɛ lajɛlen bɛ gosi bere kelen na sɛbɛnnikɛla ko Mali sera waati dɔ la karamɔgɔ Dabatuma an bɛ ka sanayɛlɛ mun sɔrɔ juguw kan karamɔgɔ Dabatuma abada olu kɔni tɛn'u sigi k'u daminɛ o tuma a mɛn o mɛn Mali sago ye min ye ka taa bila fo Kidali cɛmancɛ la fo Intala ale ka du kɔnɔna cɛmancɛ la k'ale tɔ tɛ bɛrɛ bilen yan'o cɛ min ye malidenw ye k'an kamana guwan malidenw kan wuli ka jɔ an sen kan min ye an ka ɲɛmɔgɔ ka u kanu bɔ an dusukun na a ko kɛlɛ mun filɛ nin ye ko de filɛ nin ye bɛɛ k'i kɛcogo dɔn bɛɛ k'i sigicogo dɔn karamɔgɔ Dabatuma n'i ye min ye k'a dɔn k'a fɔ ko nkalon don k'a daminɛ bi la tiɲɛ kisɛ kelen t'a cɛ la Mali ka sebaya dɛ o de ye lakika ye tabarikala kunnafoni dilannen an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi boli don Boy Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu e ko karamɔgɔ Dabatuma an bɛ foli ni tanuni ta k'a lase dankɔrɔba in ma n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita Garabou alias Gilbert Djendjere